Sama mone bi malion jorona ko nu hamina ko do la sama mone ma fen fara ka wari cili musakaw kan wa aka nogoni mali wari ci siro be amada o made sama mone bi do fara odi kuna wari kan ni wari bonisi awo ni wari bonisi koni awa sani ke ni sama mone application yi awe wari soro aka compte bonisi la kadam ne credit la abonnement télé fuka tase kurani di saralima opi bonisi soro ni bela naka bonisi buguna doron obse ka yelema aka sama mone compte la ka sani were ke na yi walima kata wari jebo anga la sigide no fi oye mone bo yere la aka shifle sisa ni sama mone application télécharger li Play Store walima App Store ka soro ka to sebe ni sama mone yi odi kuna wari be augmenter sama mone ireta awo ireta ni ireta yi ESKJ, École de santé Kalajata, Ana Bolofara Chama, Institut de sciences médicales Gore, ISM Go. Limano, Doctorate Jango Nyese, bien turko la adamade la koi, fieu, fois ka soro iye bana nyini ka don na kari, me ka sababu ka sika dangari ke, adamade ke nyina mayala, ko kele ke po mo fare kolola. Wa oera tinye fieu, fois ka soro iye la koliso nyuma segere. Afle au koro, École de santé Kalajata na Bolofara Chama, Institut de sciences médicales Gore. On veut pas makoya kalabankuwa. Femi santé bara nyuma yesa, nimbela dere bike, École de santé na Bolofara Chama la. École de santé Kalajata, on a fleke on bolo jigiye. Formation de qualité, doctoré Siraka. Mimi se galo ka fo, au ka démission ga futina yelenye, au pela de lebi kala, ni lagol so daga bana nuna. Ugo Bolofara de flani. Sigle niveau DEF, technicien de santé publique, infirmière obstétricienne, technicien de laboratoire. Deuxième cycle, no ye niveau baguier, infirmier d'état, sage-femme, biologie médicale. Formation wara au coffre, aide-soignant, katafara matronika. Nimpela de l'Edesledo, École de santé Kalajata na Bolofara Chama, Institut de sciences médicales Gorela. Aywa, la collection, ani la collection, aya seva jona, aka la collection inzegere, yoni jemaka chaya. Utogole de clan on ver Kalabangura ya, hôtel Wasulu Kofe de Choi, Waligere Negativu Bamba, 76, 45, 85, 40. Non média 20, 80, 22, 20. Kalan, kalan ye. Ambe an filɛbaw ni an lamɛnbaw bɛɛ lajɛlen fo k'u bɛɛ lajɛlen waleɲuman dɔn maa minnu sɔgɔlen no an na Mali kɔnɔ ani Mali kɔkan k'a fɔ a bɛɛ lajɛlen ɲɛna sa k'aw ni ɲankuma bi ye sibiri ye octobre kalo tile 12 ye bi ye san 2024 an bɛ bɛɛ lajɛlen fo ka bɛɛ lajɛlen waleɲuman dɔn maa minnu sɔgɔlen no an na Mali kɔnɔ Mali kɔ ka diɲɛ fantan ani 4 bɛɛ lajɛlen fɛ k'aw bɛɛ lajɛlen aw bisimila bi tilega in na babu bɛna taa n'an ye fan dɔw la yaasa kibaruya minnu b'an ka jamana kunkan mɔgɔw bɛ se k'o faamu cogo min fɔlɔ an bɛ sɔn ka taa murujakaw fɛ yen wolomasiri tabaw ye wulikajɔ kɛ muruja o ko bangena min na an na o fɔ maaw ye min ye colonel Sajo ye ale tun bɛ sangaw fɛ yen sangaw olu fana ye u ka kan sɔrɔ kan yi mun ni mun b'a kɔnɔ a bɛna mun ni mun baara kɛ an na o fana da maaw tulo kan min ye halisa wolomasiri tabaw ka ko kunkan Gawokaw fɛ yen bagan dɔw tun minɛna n'o ye misiw ye armée sera ka olu lasegin u tigiw ma an na dɔ fɔ o fana na an ka bi tilega in na saraba o ye maa minnu ye degun sɔrɔ batoko la n'olu sigilen no Kulukorokaw fɛ yen
malien minnu bɛ Atlanta n'o ye Mahamadu Baloye a n'a ka maaw olu ye musaka min di ka na n'o ye sefa wari 80,000 ye o min taara di kuma minnu fɔra o kɛnɛ kan an bɛna o caman da aw ma tilegan in na yaasa a bɛ se ka faamuyali kɛ o ko fana na cogo min farikolo ɲɛnajɛ Aigle k'u tɔ tora panko kelen ni ɲɛ waawa ye yaasa u ka se ka t'u yɛrɛ sɔrɔ Maroc janjo kɛnɛ kan n'u sera ka se sɔrɔ tarata nata in o bɛ k'u kalifiyelen ye hali n'u ni maa tɔw ma jouer tuguni o y'u ka baara bannen o la o kɔni olu senbɔlen don a ko la sabula nin waati na kuru 7 de b'u bolo u ka groupe ɲɛmaaya o b'u bolo Fala ye jugusago gosili dɔw kɛra éliminatoire in na dɛ ne yɛrɛ kun ɲɛna n ko ballontan yɛrɛ tɛ tuguni sisan ale ballontan ko in na Fala ye Aigle ka gagné o kuma bɛ yen nka kuma filanan min bɛ yen ni mɔgɔw bɔra n'o ye o ye ballontan terrain binkɛnɛ ko ye n'a b'a fɔ a ma nanzarakan na ko pelouse Fala ye ne hakili la Mali ɲɛmaaw ko ballontan terrain dama ka kan Mali bɛɛ ye ko ni malien fɛn fɛn mago b'a la ko a bɛ d'o ma o b'a ka baara kɛ yɔrɔ terrain yɔrɔ caman b'a kɔnɔna na n'i ma fili nin waati in na artistes olu kɔni tɛ ballontan kɛnɛ in olu t'o sɔrɔ a bɛ fɔ yɔrɔ min ma ko Esplanade ale ni u ka kuru kɔnɔna yɔrɔ dɔw bɛ yen olu de y'olu ta ye olu tɛ se ka kɔnɔna sɔrɔ wa ballontan terrain fana n'i b'a takanw bɛ f'i ye i kan k'a ta cogo min na o bɛ f'i ɲɛna n'i ye malien ye n'i mago b'a la a n'a musakaw bɛɛ lajɛlen bɛ f'i ɲɛna nka an ye min lakɔlɔsi kunu farikolo ɲɛnajɛ bannen ni samatasɛgɛw ye se sɔrɔ ja min cayara bɔlɔlɔ kan kosɛbɛ o ye sadi ale ballontan kɛnɛ binkɛnɛ sanfɛla ye n'o bɛ f'o ma ko pelouse maaw ko min ye Ansar maaw ye k'olu ka mawuludu de kɔfɛ ko terrain tiɲɛna tiɲɛ don terrain tiɲɛna wa Fala ye aw ye min ye terrain minnu y'a baara kɛ olu ni minnu b'a a koɲa bɛ minnu bolo olu ye Tunisien dɔw de bila ka na ou bien olu de yɛrɛ sera ka baara kɛ n'o tɛ mawuludu bannen pelouse kun tɛ se ka jira maliyɛnw na o ayi a tun tɛ se ka jira mɔgɔw la dɛ olu ye baara dɔ de kɛ tan ni ballontan in ka se ka k'a kɔnɔ nka Fala ye ne bolo o si t'a kojuguma yɔrɔ ye terrain bɛ di mɔgɔ ma a bɛ f'i ɲɛna karisa i bɛ se ka se nin yɔrɔ in na i n'i ka mɔgɔw tɛ se nin yɔrɔ in na an bɛ nin yɔrɔ ninnu datugu n'i ye kɔsa in na Ousmane Seydou Mariane Aidara a tun bɛ Côte d'Ivoire kaw fɛ yen bɛɛ bɛ se k'a ballontan ja ta k'a la a taara min kɛ Félicia la n'o ye Stade Félix Houphouët-Boigny ye bɛɛ b'a ja ta k'a lajɛ Aidara ka mɔgɔ si kelen tɛ yen ko min yɛlɛla pelouse ka Félicia kɔnɔna na gazon u ye gardiw yɛrɛ jɔ k'a lamini u ye baara bɛɛ lajɛlen kɛ k'a sɔrɔ u ma yɛlɛ gazon kan munna yan 26 mars ditɔ a tɛ se ka fɔ Aidara ɲɛ n'a ka mɔgɔw ɲɛna an bɛ nin d'aw ma mais gazon in aw kana yɛlɛ o kan aw kana foyi sigi a kan sabula ale fana ye terrain yɛrɛ nafama yɔrɔ dɔ ye jamanaden bɛɛ b'i mago ɲɛ cogo min aw fana k'aw mago ɲɛ a kɛrɛfɛ k'a sɔrɔ aw ma yɛlɛ o kan mais keba ninnu fujinen sigilen don diminen don u ye fɛn caman fɔ kunu mais est ce que a fɔra Aidara n'a ka mɔgɔw ye ko an bɛ terrain d'aw ma mais a y'aw jija aw kana se pelouse ma parce que ne hakili la ɲɛmɔgɔw de tun kan ka se k'o fɔ i b'a ye ni mawuludu bɛ yen hali poto a bɛ don jɔ min na o bɛɛ bɛ bɔ mais n'i ye Aidara ka tagali lajɛ Côte d'Ivoire kaw fɛ yen poto ma bɔ o pelouse maa si ma yɛlɛ a kan a fɔra u ɲɛna k'u bɛ baara kɛ cogo min na a bɛ kɛ ten yan fana est ce que n'a fɔra Aidara ɲɛna ko bon Aidara pelouse in aw kana yɛlɛ o kan a y'o to yen aw k'aw ka ko tɔ kɛ kɛrɛfɛla la est ce que a bɛ ban ne ka ɲininkali bɛ yen de parce que n'aw y'a fɔ sisan ko rappeurs k'olu tɛ don terrain olu tɛ don binkɛnɛ in yɛrɛ kan ko kuma tɛ ko ka taa concert k'a kɔnɔ a ye kɛnɛmana di olu ma a ye basket kɛlaw ka yɔrɔ yir'u la
mais a sɔnna wajulu ka k'a kɔnɔ nka wajulu bɛ k'a kɔnɔ est ce que a y'a fɔ wajulukɛlaw ɲɛna minnu bɛna n'a louer bon a b'aw ka kow kɛ mais aw tɛ se ka sigi pelouse kan parce que pelouse yɛrɛ ye ballontan terrain nimayɔrɔba de ye a musaka ka ca fala n'i ma fili stade Côte d'Ivoirekaw fɛ yen ji donna terrain min na tan a ma fɔ ko fɛn fɛn bɛ taa se sefa wari miliyɔn 300 ma k'u y'o don pelouse la nka a tiɲɛni kɔfɛ min donna la bɛrɛ t'a jɛ miliyari la donc ni anw yɛrɛ ma a lajɛ ɲɔgɔn bolo ka kuma ɲɔgɔn fɛ parce que mɔgɔw caman dusu kasilen don u ye fɛn caman fɔ mais ne ma dila n'u ye ansardini mɔgɔw n'u ser'u ma k'u ɲininka u bɛ terrain ta condition min na sinon don min na mawuludu banna mawuludu dugawuta kɛra wulada fɛ n'i ma fili a kɛra ntɛnɛndonya dɔ de fɛ fɛn don 22 don dimanche voilà o wulada fɛ o ye dugawuta bannen jaw taara ka fɛn kɛ mais n'i tun y'a ye i tɛ sɔn fiyewu ko stade 26 mars don aw ye min ye o cɛ ka ɲi ni o tun tɛ se ka yira mɔgɔ la o t'o ye ya kɔnɔna min fana na fɛn minnu fana tiɲɛna olu fana bɛ yen c'est à dire stade ɲɛmɔgɔw tɛ se ka u da don fɛn dɔ la k'olu fɔ parce que jamana ɲɛmɔgɔ de b'a fɔ ko k'a di donc ni jamana ɲɛmɔgɔ ko ka dan yɔrɔ min cilen de o i bɛ dan yen de o faso de ko k'a da a ma a ka baara k'a la maintenant n'a ye baara kɛ ni fɛn minnu yera a la olu bɛ se ka a bɛ u ni ɲɔgɔn cɛ a bɛ se ka fɔ cogo min na an ma don o bɛɛ la nka an kɔni bɛ min dɔn n'o y'a sɔrɔ stade dili la n'a fɔra Haidara ka mɔgɔw ɲɛna k'u ka dan u kana yɛlɛ gazon kan est ce que u bɛna na ban ne ka ɲininkali bɛ yen de est ce que n'a fɔra bi an bɛ Haidara dɔn cogo min ko bɔn ko pelouse in o ko kama i ka mɔgɔ a bɛ ka lajɛ aw ka fɛnw sigi fan wɛrɛ fɛ mais mɔgɔ kana yɛlɛ pelouse kan est ce que o fana cɛ man ɲi parce que n'a ko ko stade omnisport o kɔrɔ ko fɛn fɛn mɔgɔ bɛɛ de ta don hein donc ni bɛɛ ta don ou bien ɲɛmɔgɔ b'u jɔ o jɔyɔrɔ u b'a fɔ ko wajulu tɛ k'a kɔnɔ o ye ɲɛmɔgɔ ka décision de olu de bɛ se k'o anw tɛ se k'o décision ta o sinon kunun an ye fɛn caman mɛn an ye fɛn caman ye mais baara kɛcogo an k'o ɲini k'o ɲɛdɔn fɔlɔ bɛnkan jumɛn bɛ u ni ansaru ni ɲɔgɔn cɛ a bɛ d'u ma daluya jumɛn na a bɛ d'u ma kan jumɛn kan u bɛ mun kɛ pour que a ka se k'a sɔrɔ parce que a fana nafa ka bon bi u ka mawuludu ɲɛnamali la bon ɲɛmɔgɔ kɔni ne ma Mali ɲɛmɔgɔ nalen fɔlɔ ko min ko stade in tɛ d'u ma mais ni dikan kɛra la k'a fɔ bɔn karisa komi nin bɛ kɛ n'aw tilara pelouse a y'o kɔni an bɛ tɛ fɛ aw ka yɛlɛ o kan u tɛ ban o ma o ka f'u ɲɛna et puis ni ko kɛra kɔmasegin min bɛ kɛ ni baara banna a bɛ se ka kɛ ansari mɔgɔw nana olu ka baara kɛ o taara mais ɲɛmɔgɔw fana ka fɛn dɔ kɛ k'a yira ansari mɔgɔ la bɔn aw tagalen aw ka baara bannen aw yɛrɛ ɲɛ b'a la de aw nana a y'a kɛ tan cogo de la nin de kɛra nin tiɲɛni de kɛra aw kɔfɛ aw yɛrɛ ko cogo di sisan o fana ye kalansen dɔ de ye sinon i tɛ se k'a faamuya k'a fɔ ko Haidara kelen taara Côte d'Ivoire stade Félix Houphouët-Boigny kɔnɔ ka taga wajulu kɛ maa si kelen t'a ka mɔgɔ la min yɛlɛla yen pelouse kan gardiw yɛrɛ a ye image ta o ka lajɛ gardiw yɛrɛ jɔlen don ka olu ka pelouse la kɔlɔsi mais anw fɛ est ce que anw y'o kɛ donc f'an k'o de lajɛ parce que a bɛ se ka kɛ ɲɛmɔgɔw b'a fɔ ko a dira i ma fɛn mais minnu yɛrɛ ye techniciens ye parce que an fana ka jamana kɔnɔ min ka gɛlɛn mɔgɔw t'u jɔyɔrɔ de kɛ u b'a fɔ de ko n'an ye nin fɔ karamɔgɔ bɛ na non karamɔgɔ t'a dɔn ayi a ka dimi t'i lajɛ a ka fɛn t'i lajɛ a bɛ fɔ a ɲɛna de an b'a d'i ma nin condition ni nin condition in na bon n sɔnna a ye nin to an ye mais min ye gazon ye bɛɛ b'a dɔn kɔni ka binkɛnɛ de don ale de fana ye ballontan terrain nafa ye n'o tɛ yen ballontan terrain ko kuma tɛ fɔ tuguni sinon terrain ne ye terrain ye don min dugawuta ni fɛn bannen ne yɛrɛ ko n ko non ko nin tɛ stade ye parce que tellement fɛn dɔw bɛ yen u tɛ se ka lakali a tɛ se ka lakali donc an b'a ɲini an ka ɲɛmaaw fɛ u k'a lajɛ parce que maliyɛn caman fana tiɲɛ don aigliw sera mais mɔgɔ caman fana ni nin dusukasi taara ye nin kuma in fɔra a kɛra su dɔ debaw yɛrɛ de fo ka taa se dugutila ma mɔgɔ yɛrɛ ɲinɛna ko aigli ye se sɔrɔ yɛrɛ donc u k'u hakili to o la a b'a to baaraw o bɛ nɔgɔya u bolo fala ye n'o tɛ jamana jɔ ma nɔgɔn dɛ mais an b'an ka ɲɛmaaw fo u bɛ baara min na
i t'a dɔn k'a ka gɛlɛ fala ye f'u ka dossier nin dɔ convier yɛrɛ la an k'a fɔ dɔrɔn ko fala ye ko polisi 50 tali bɛna na kɛ 7e na e k'o ɲɛnabɔ dɔrɔn man n'i bɔr'o la i b'a dɔn ko ɲɛmaaw bɛ min na n'o tɛ e sigilen ta e tɛ se ka foyi faamu mɔgɔ 50 ma fɔ a k'i ka jɔyɔrɔ dɔ de ma dɔ bɛ na a b'a fɔ ko faama yɛrɛ ko ten ni e ma o sɛgɛsɛgɛ k'o ɲini i bɛ t'o ko la ye i bɛ ɲinɛ yɛrɛ k'e yɛrɛ ko e de bɛ ka ko in ɲɛnabɔ yɛrɛ donc halisa an k'a dɔn k'a fɔ n'an ye ɲɛmaa di maaw ma maa tɛ kun di maa ma ka kuntigiya minɛ a la quoi murujakaw fɛ yen an ka kunnafoniw kɔnɔna na min ye Théâtre Sud secteur 6 ye n'o ye muruja ye Nara mara la an ka wolomasiri tabaw ye wulikajɔba kɛ ye kunu ni kunna sini wulikajɔ in a ko sɛgɛsɛgɛliw ye mun di an ma o ye k'a yira k'a fɔ sa min ye Bamaɲɔgɔn jugawale kɛbaw ye olu kun sigilen do yɔrɔ min na n'u kun kɛlen do ka yengaw daga yɔrɔ ye armée kɔni ye yen de keru Bamaɲɔgɔn jugawale kɛbaw ninnu kɔni sa u kɔni kun bɛ t'u sigi o yɔrɔ ninnu de la ka labɛnw kɛ ka kɛ ni muruja ninnu ni yɔrɔ caman ye armée ye gosili kɛ min kɛ u ka yɔrɔ wɛrɛ fana bɛ yen n'o o ye u ka ɲɔgɔn kunbɛ yɔrɔ ye u bɛ taa ɲɔgɔn kunbɛ tuma caman ka fɛɛrɛw labɛn maa caman y'a yira k'a fɔ ko Nara kɔnɔna na bi sira tigɛlen maa tɛ se ka tɛmɛ min ye Bamaɲɔgɔn jugawale kɛbaw o kɛlen ka degun bɛɛ lajɛlen ta ka da dugudenw kun taa ni ka seginw gɛlɛyara maa caman ye sira in bila fala ye k'a sababuya kɛ degun ye armée a wulilen do o nettoyage de la o de senfɛ sa u ka gosili fɔlɔ kɔni senfɛ Bamaɲɔgɔn jugawale kɛba 3 u ye olu kɔni fa min ye 2 bɛ yen 3 in na olu tun bɛ dugu jukɔrɔ mugu don yɔrɔw la olu maa 2 bɛɛ lajɛlen kɔni u y'olu fa wa u kɛlen ka u fa minɛn mun tor'u kɔ jaa sisan fɛn automatique de b'u bolo mini automatique lama de b'u bolo sisan donc u bɛ yaala n'a ye de ani fana mun bɛ obiw fili o fana bɛ kɛ téléphone dɔw de la nin bɛɛ lajɛlen de armée nin de gosi olu gosilen kɔfɛ minɛn minnu bɛ ni armée y'o sɔrɔ maramafɛnw na a yira k'a fɔ sa ko min ye marafa ye o 4 bɛ a la a bɛ fɔ marafa min ma ko PM o 3 bɛ a la PA o 1 b'a la min ye marafa sɔsɔlan ye n'o ye chargeur ni a minɛnw ye ka taa se 760 ma o temps u y'o sɔrɔ u ka fɛn min bɛ sa n'o o ye jɔlɔkɔjan ye marifakisɛ jɔlɔkɔjan o 2 u y'o sɔrɔ a kɔfɛ min yɛrɛ bɛ taa se kilomètre 7 ɲɔgɔnna jɔlɔkɔjan dalen ma u y'o sɔrɔ mugu misɛnninw caman ba o fana tun b'u bolo a bɛ fɔ min ma ko détonateur électronique o 12 tan de tun bɛ o 10 de tun b'u bolo 10 ɲɔgɔnna paquet 10 o de bunena u bolo maa minnu yɛrɛ bɛ yen n'olu bɛ nin kibaruya ninnu bɛɛ lajɛlen dun n'u bɛ nin baara ninnu fana k'u fɛ olu dɔw fana fatura a ko senfɛ batiri 2 ka taa se u ka arajo turaya o 4 ma chargeur min ye téléphone den 5 ye u bɛ kunnafoni di min ye moto 10 nka min ye 4 o de sera ka sɔrɔ 6 o jenina a yɔrɔnin kelen n'a ye wolomasiri tabaw y'a yira sa k'a fɔ ko min ye fura caman ye u ye fura sugu bɛɛ sɔrɔ u bolo nka olu y'o furaw jeni ye u m'o ta ka na n'olu ye olu jeni ye donc kunu ni kunna sini ko Nara kɔnɔna na murujakaw fɛ yen sabula murujakaw ye weleli kɛ siɲɛ caman k'a yira k'a fɔ ko olu kɔni bɛ degun kɔnɔna na bi ko ni armée ma wuli ka jɔ kɛ ko olu sɛgɛnnen don n'an bɔra Nara ni muruja mara la an bɛ taa Sangaw fɛ yen Sangaw olu ye kan sɔrɔ nin kalo in tile 10 wolomasiri tabaw ka ɲɛmaa n'o ye minisiri n'o o ye Sadio Kamara ye ale tun bɛ kɛnɛ kan baro kɛlɛtigi n'o ye chef d'état-major ye général de division Umar Jara ale tun bɛ yen min ye général de brigade Haruna Samake chef d'état-major armée de terre ale fana tun bɛ yen so in n'o ye kan ye fala ye k'a bɛ hectare 100 de kan hectare 100 in ko kɔni kɛkun ye sa sɔrɔdasiw olu bɛ baaraba min na san mara la k'a bɛrɛ dɔn k'a bɛn yaasa ani wulikajɔ tɔw bɛɛ lajɛlen bɛna kɛ kelen cogo min ko wa ko dugu min filɛ nin ye sa n'o kɔni ye san ye k'a fana kɛra sɔrɔdasi dugu ye dɛ sabula ko min ye wolomasiri taba minnu taatɔ filɛ sigi ye k'u bɛna na caya minisiri bɛ wolomasiri tabaw ka ko kunna n'o ye colonel Sadio ye a ko nin soba in nin kɛnɛba in nin yɔrɔba min filɛ nin ye jamanakuntigi Asimi
ale ka laɲini don an ka sigida caman bɛ bi olu ka se ka kanw sɔrɔ min ye yɔrɔ kura in ye sa a y'a yira k'a fɔ ko fɛn minnu b'a kɔnɔ o ye commandement o ka poste kelen min ye yɔrɔ minnu bɛ sa n'o olu i bɛ to yɔrɔ jan fɛ ka maaw ye o yɔrɔw fana bɛ a la magasin bɛ min na maramafɛnw bɛ se ka bila min kɔnɔ min ye mɔgɔw ka furakɛli yɔrɔ o bɛ yen guajanbaw bɛ yen kɛlɛkɛminɛnw bɛ se ka bila gua minnu kɔrɔ wa gua minnu fana bɛ se ka yɛlɛma waati ni waati ka se ka ani lajɛ kuma dɔ la a bɛ datugu a bɛ dayɛlɛ a yɛrɛ ma o munumununi ko fana b'a la jidi yɔrɔ bɛ a la courant di yɔrɔ bɛ a la min ye éclairage public ye olu caman u k'a kɛ panneau ye u k'a kɛ panneau ye dɛ k'a kɛ panneau ye parce que an yɛrɛ fɛ Bamako pont bɛɛ lajɛlen kan ka kɛ panneau ye bi Bamako sirajan bɛɛ kan ka kɛ panneau ye bi ni courant tɛ sɔrɔ énergie bolo u ka yɔrɔ bɛ kɛ panneau ye viadigi nafa t'o yelen de ye bi san nana o tile nana o fɛn nana o Sadio ko nin biriki fɔlɔ dali la k'o kɛra mai kalo san 2023 gouverneur n'o ye colonel major Ousmane Sangare ye ka taa fara sa fɛnw kan sa olu bɛɛ lajɛlen tun b'o kɛnɛ kan ale ni san maire Félicité Jara ale ni sangaw bɛɛ lajɛlen k'u nisɔndiyara o la ko bi nisɔndiya k'o ka bon n'o ye ko sabula dugudenw yɛrɛ y'a yira k'a fɔ tiɲɛ na olu tun bɛ ka min ɲini o de ye nin ye u nisɔndiyalen u sewale wa u b'a dɔn fana k'a fɔ min ye wolomasiri tabaw ye u nana baara kɛ nin kan in kɔnɔna na min bɛna se k'a to olu bɛ se sɔrɔ se min b'a to basigi ni lafiya o bɛna se olu fana ma sabula kuma o kuma ka Segu wele ka Moti wele o na bɔ a la sa u yɛrɛ n'u ta sɔrɔ o nagakɔrɔla la min ye Bamancɔrɔ ni ka wale kɛbaw ye ko ni kɔni kan ka kɛ olu ma bɔnɛba ye sabula sangaw gouverneur y'a yira k'a fɔ ko u kun sigilen don ka nin kan in kɔnɔ kankura in min ye wolomasiri tabaw ka kulu min bɛ yen n'an bɛ fɔ ma sa ko 23e régiment infanterie motorisée k'a bɛna k'olu sigiyɔrɔ ye olu dun nafa fana ka bon kosɛbɛ u ka commandement ni o ye Kayi ka commandement ye Amara Falaye k'o bɛna to Segu bolo han Segu min ye région militaire filanan ye ko Kayi bɛ to ka yamaruya kɔnɔna na wa min ye Kayi kɔnɔna na ye infanterie motorisée maaw ko olu yɛrɛ de kɔni ye kɛlɛbolo yɛrɛ yangalan belebeleba ye kɛlɛkɛcɛ min bɛ olu bolo duguma armée terre yɛrɛ armée de terre ko olu jɛkulu de don ko wa fana ko nin ye o bɛna kɛ a fɛn fɔlɔw ye han n'o tɛ labɛn wɛrɛw bɛ yen Kayi hectare 500 kɔni o bɛ taa fa yɔrɔ kɔni n ko ninnu ta ye Bugunida o ye dugu de ye o 750 hectares Bugunida o de 50 de b'a ni ninnu ni ɲɔgɔn cɛ donc ko Kayi k'u k'u hakili latigɛ ko a falen minɛnw kɔnɔna Sadio ko tɛna kɛ baara ye wolomasiri taba minnu bɛ yen n'o ye armée de terre maaw ye olu ka ɲɛma général Aruna Samake ale fana ye tanu ni bonyamasegin kɛ ka ɲɛsin ɲɛmaaw ma a ko ni Ala sɔnna ma ko min ye nin commandement in ye nin baara in ye nin yɔrɔba in ye ko a kɔni bɛ tali kɛ laɲiniw la laɲini minnu sabatira jamanakuntigi yɛrɛ fɛ ko wa k'a bɛna n'a to sangaw n'u bolominɛw ani Mali fantɔw ka bɔ ɲɔgɔn kalama wolomasiri taba kunda ko nin y'o nata ye Sadio ale y'a yira sa k'a fɔ ko min ye kan min dayɛlɛlen filɛ nin ye ko kɔni kan kurakurani ko a ka laɲinibaw ye minnu ye o ye ka maaw kala ɲɔgɔn na fɔlɔ ka adamadenya tin don maaw ni ɲɔgɔn cɛ dugudenw jɔyɔrɔ ka bon bi wolomasiri tabaw ka baaraw la ko min ye cɛdenw ye olu bɛna bila a kɔnɔ wolomasiri tabaw ka minɛn ɲɛnɛmaw fɛn minnu bɛ yen n'olu kan ka se ka baarabaw kɛ don nataw la k'o na kɛ kan in lasago kan in kɔnɔ minisiri ko fana k'a bɛ hakililajigi kɛ ko min ye sɔrasiw ye n'i y'u bila yɔrɔ yɔrɔ k'i k'i hakili to u ka baloko la u yɛrɛ kɛcogo u donfiniko u ka jiko ko nin bɛɛ lajɛlen jateminɛna kan in jɔtɔ ko kɛnɛ fɛrɛlenw de b'a kɔnɔ wa min ye baarakɛyɔrɔw ye k'olu fana fɛrɛlen don Sadio ko fana ko min ye nin waati in na ye ko a b'a ka bonyamasegin kɛ sangaw ye sabula a taara san dugutigilakaw fɛ yen min ye bulon 4 min bɛ san olu bɛɛ lajɛlen farala ɲɔgɔn kan ka bonyamasegin kɛ a ye a yɛrɛ taar'u fo sangaw u ye misi 4 d'a ma koyi k'a ka wale ɲuman na
k'a ko o ta min ye dugudenw ye fana olu fana ye dugaw caman kɛ ka taa se alimaminakaw ma min ye kan ye k'a kalifalen no san n'a lamini bɛɛ lajɛlen na a kalifalen no Kucala fa minnu fana ka surun san na wa k'a kalifalen no maliden ɲuman bɛɛ lajɛlen na min ye wolomasiri tabaw ye u ka baara bɛ se ka kɛ kan in kɔnɔna na cogo min ka ɲɛ fala ye ni nin bɔra ye Kucala ta o de bɛna na dɔgɔkun nataw la ka Buguni tugu la ka sɔrɔ k'a kuncɛ ni kita ye olu kanw ni jɔliw bɛ senna nin waati in na yaasa baara bɛ se ka kɛ cogo min wolomasiri tabaw halisa ko min ye Gawo mara la misi 100 ɲɔgɔnna o kun tununna min ye armée ale ka wulikajɔw senfɛ a sera ka misi dɔw misi min n'olu cayalenba kɔni kun nɛnnen no bamanciwale kɛbaw fɛ ka t'olu dogo dugu dɔw kɔnɔna na Gawo kɛrɛfɛla la commandant de secteur 1 n'o ye opération Maliko ye colonel Ibrahima Samassa ale kɔni y'a yira sa k'a fɔ ko nin kalo in tile 11 misi fɛn fɛn minɛna u y'a di maire lakaw ma yaasa olu bɛ se k'a di a tigiw ma cogo min sabula olu de b'o dɔn armée ka wulikajɔ a n'a ka basigi o tanuni n'o bonyamasegu kɛra ye nin kɛnɛ in kan sabula a kun yirala k'a fɔ jɛkulu marifatigi dɔw bɛ olu de bɛ moto kan Gawo n'a masurun bɛɛ lajɛlen na sa min ye buguda minnu bɛ yen u bɛ na de ko ye fala ye ka mugu ci sanfɛ ka baganw k'olu dɛndɛrɛ ka taa n'u ye ne maa min bɔra k'i fasa ja u bɛ mugu ci la ka tɛmɛ n'u sen fila ye yanni ka wuli walima k'e bɛ fɛn o b'a sɔrɔ kɔni olu ye duuru don fiɲɛ na ni misi ninnu ye min ye nin buguda in ye ko a kuma kun fɔra sɔrɔdasiw ye nka sɔrɔdasiw ye wulikajɔ min kɛ u taara sɔrɔ misi min bɛ a ka ca n'olu ta ye pinpanw komi olu ti ɲɛdɔn a ko la bagan minnu tununna walima bagan minnu fana dɔw bɛ olu fana bɛ colo olu fɛn fɛn minɛlen filɛ nin ye sisan sa bamanciwale ni jugawale kɛbaw la u nana ka na o bɛɛ lajɛlen de di dugutigi ma yàrá ni waati na an di dugutigi tɔgɔ fɔ kɛ o Gawofa ninnu fɛ ni kɛba kun bɛ n b'a fɔ ko kɛba bɛ yen k'ale de ye dugutigi ye u k'a dɔn k'a fɔ k'ale de bɛ yen min ye dugutigi ye a ye foli ta ka ɲɛsin kɔmana ma n'o ye Samassa n'a ka maaw ye k'u bɛ baara min na k'u b'a kalama koyi u yɛrɛ de b'a dɔn k'a fɔ ko yɔrɔ ninnu de tiɲɛna bi bin yɛrɛ jugu bɛ jɔrɔ bɛ juguladenw na o de ye k'a fɔ u yɛrɛ ka duguw kɔnɔna na maaw de b'u kɔrɔ u senkɔrɔ ye kuma bɛɛ minnu bɛ kibaruyaw di avion wulila dɛ sɔrɔdasiw y'u kun bɔ dɛ nin bɛ senna tan nin bɛ tan dɛ ko kɔni jugumisɛnw de kɛlen don k'olu yɛrɛ tɔɔrɔ hali dugu kɔnɔ bi ko baro kɛli ka gɛlɛ i y'i da wa ani sinikɛnɛ dɔ ka n'a jɔ i ka da la ni marifa ye k'e ye mun fɔ kunu k'o de kɛlen don ka bɛɛ siran n'o tɛ ko min ye armée ye a dɛmɛni ka d'u ye koyi fɛn caman bɛ yen u bɛ fɛ k'a fɔ armée ye nka n'i ma farati o la don dɔ la u bɛ n'i su ta ko n'o tɛ k'a fɔ ko olu bɛ don armée juguya la wa ayi ko fo ka taa diɲɛ wuli wa min ye maire fɛn fɛn ye sa maire n'a ka danga o bɛɛ lajɛlen ye nin kuma ninnu fɔ armée k'a dɔn k'a fɔ olu bɛ nin baara in na wa u yɛrɛ y'a ye fana kuma o kuma n'u mago jɔr'u la u bɛ na yaasa u ka se ka baaraw kɛ u k'u hakili to olu fana ka lakana na yaasa min ye baara minnu bɛ yen olu bɛ se ka kɛ ka ɲɛ cogo min na u kɔni y'a yira sa k'a fɔ ko min ye armée ye dugudenw caman y'u ka nisɔndiya yira fala ye misi ye nafolo de ye o u ka nafolo de filɛ nin ye tan cogo la dɛ donc armée u y'ale fo kɛnɛ kan ye segukaw fɛ yen segu denmisɛnnin minnu bɛ yen n'olu b'a fɛ ka photovoltaïque kalan kɛ k'a ɲininen n'u fɛ sa u ka t'u tɔgɔ sɛbɛn fala ye min ye centre de formation professionnelle Kaja Sanogo la Dar Salamukaw fɛ yen don o don maa minnu b'a fɛ sa ka photovoltaïque baara kɛ k'olu ka t'u tɔgɔ sɛbɛn ye tɔgɔ sɛbɛn n'i kɔni b'a fɛ sa i sen ka ye a ko la i ka se ka ta joona ale daminɛna kabini kalo in tile 10 a bɛ taa kun fori kalo tile 20 o de la a ɲininen no maaw fɛ sa maa kɔni bɛ fɛ sa i sen ka ye nin ko in na i k'i senfa joona ka taa segukaw fɛ yen Dar Salam panneau solaire k'a monter k'a kalan ɲɛdɔn k'a baara kɛ ka ɲɛ kosɛbɛ i bɛ se ka taa Segu Dar Salam i bɛ taa kalan in kɛ olu fɛ yen yaasa i ka se k'i ka diplôme sɔrɔ nɛgɛjuru sira maa minnu bɛ Segu n'a lamini na u bɛ se ka 76 03 12 23 o wele 76 03 12 23 walima 66 a bɛ y'a numéro kelen ye 03 12 23 a numéro bɛɛ lajɛlen ye kelen fala ye 66 ani 76 Segu Dar Salam min ye tɔn artisanal ye o kɛrɛfɛla la baara ninnu bɛɛ lajɛlen bɛ ka kɛ ye ale Segu kelen in kɔnɔna na an bɛ to yen min ye Talane cité ye Mahamudu Dafɛ n'a ka maaw kɔni ye Bamakɔta Kurumbo karili kɛ kunu
komi ye Bamako ye Gao Moti Sikaso ani Segu k'u bɛna olu yɔrɔ 5 ta sa ka ɲɔgɔn dan kɛ o kɔnɔna na denmisɛnninw mana se dɔnkilidala ni bɛɛ ye olu na taa ɲɔgɔn sɔrɔ Segu ni min sera bɛrɛ lajɛlen sa olu kɔni u na kalan kɛ olu kunna fɔlɔ ɲɔgɔn dan u ka sɔrɔ ka olu kɛ o mana tɛmɛ ka bɔ yen maa maa bɛna ta nin kɛnɛ in kan i b'i jija de koyi i bɛ dɔnkili kelen da bɛn ni kelenya sinsinni kan dɔnkili filanan i yɛrɛ bɛ fɛ ka dɔnkili min n'i ka dɔnkili min da i n'o da ye min mana na bɛɛ dansa sefa wari miliyɔn 1 fala ye ne y'o fɛ yen n ko Segu ni dɔnko ye wari de ye ale ye min b'ale la maaw t'a dɔn o mana tɛmɛ ka bɔ yen filanan 100 sabanan 200 donc maa si tɛgɛlankolon fana ti bɔ tɔ ninnu fana enveloppe ninnu bɛ yen ka di u tɔw fana ma o y'a jama yɔrɔ ye hali i ta a da i bɛ ta ka bɔ i ka dugu la ka na n'i ye ka n'i former k'i loger k'i nourrir k'i balo o ye dɔ ye dɛ ka tila ka finale fana dasi i ɲɛna tuguni festival Sidi Niger kɛnɛ kan Dafe n'a ka mɔgɔ an b'u fo o la sa fala ye ɲinan ta in Ablaye Jabate y'a den fa ye a yɛrɛ tun bɛ kɛnɛ kan kunungo palais de la culture la a ko a bɛ min ɲini denmisɛnninw fɛ u k'u jija dɛ cɛsiri ni timinandiya u kana nisɔngoya dɛ sabula dɔnkilida waati min na i bɛ taa ɲɛ i bɛ kɔgɔ o waati de i bɛ se ka fɛn caman kɛ o wagati de a ko ale yɛrɛ Ablaye a si bɛ san 77 la k'u ɲɛ t'ale la de o mana mana tɛmɛ ka bɔ yen a kelen ka dɔnkilida a ti groupe la fiyewu o san 55 ye ɲinan ye wa diɲɛ dugu tɛ yen États-Unis jamana 50 ni kɔ la ale ye nin bɛɛ lajɛlen kolonkolon donc ko min ye denmisɛnw ye u k'u cɛsiri u k'u jija fala ye États-Unis kaw fɛ an ye min fɔ fiɲɛkolo fantan banda in ja anw ma foyi fɔ dugu bɛ États-Unis bi olu mɔgɔw tɛ se ka bɔ kɛnɛma yɛrɛ olu ka fɛn bɛɛ jɔra hali u ka denmisɛnninw tɛ se ka taa ekɔli la nka n'Ala sɔnn'a ma an ka maa dɔw bɛ yen Atlanta olu dɔw ye laseli dɔ k'an ma an bɛna olu labɛn maaw bɛ se ka faamuyali k'a ko la cogo min falenmekaw olu fana a degun bɛ olu kan nka min ye faleya kɔnɔna na baki u tun ye baki min dilanni daminɛ Alhaji Keyita n'a ka mɔgɔw ko baki banna fala ye faleya baki k'a banna pewu u y'a kurakuraya ka mun ka tulu ka a filɛ nin nka sisan sa ba u bɛ ka kɔnɔni de kɛ a bɛ se ka taa kunbɛn cogo min donc Alhaji a n'a tɔɲɔgɔnw bɛɛ lajɛlen de jɛra ka nin baara in kɛ ɲɔgɔn fɛ yaasa faleya kɔni i b'a dɔn ni baki kɔni tɛ yen tɛmɛcogo tɛ maa si la o hali Bamakɔ yan yɛrɛ yanni pont ninnu ka jɔ baki de tun bɛ yan o Bamakɔ baki de tun bɛ yan dɛ baki de tun bɛ mɔgɔw tigɛ yan o y'a sɔrɔ pont foyi tɛ yen tubabuw nalen de u ye dugumata in larawuli o y'a sɔrɔ baki fana bɛ mɔgɔw tigɛ an ka maaw taatɔ le guerre la kɔni olu taara baki de olu ye baki de ta Bamakɔ yan donc min ye faleyakaw ye nin y'u ka baki kura ye an b'u fo u ka cɛsiri n'u ka timinandiya la école ko fɛɛrɛ bɛ ka ɲini a ko la yaasa k'a lajɛ n'o y'a sɔrɔ kalanta bɛna na kɛ cogo min an kɔni tuloma dalen don sabula bɛɛ b'a dɔn k'a fɔ san mun nana tile 2 in na o fana san o fana juguyara kosɛbɛ nka fala ye an kan ka autoritéw fo sɛ jamana in kɔnɔ Ala ye koba k'an ye dɛ an filɛ nin ye an bɛ kɛlɛ de la gouvernement wulilen don k'i jɔ o kɛlɛko la an bɛ ka kɛlɛ kɛ an bɛ ka mɔgɔw ta an bɛ ka baara wɛrɛw fana ɲɛ sɔrɔ a ko kɛrɛfɛ nka nin min filɛ nin ye nin ye Ala jarabi de ye maa si kun sigilen tɛ ni nin ye sanpɛrɛ min jigira ɲina a fɔ a tɛ segin bɔ ji bɛ ka suru cogo min anw fɛ a bɛ ka suru diɲɛ fan bɛɛ fɛ maa tɛ se k'o jalaki ta ka da fanga kun dɛ n'o tɛ i bɛ ka tile la yan i bɛ ka n'a ka mɔgɔ y'a fɔ bɛɛ ye san nalen 2013 ka sow yira kɔ kɔnɔnaw ni ba kɔnɔnaw ko k'u ci mun nana fɔ ko fandanw don k'u bɛ k'u dahirimɛ ɲini Laji Burama ka hinɛ ka bon ale y'a to yen ninnu fana filɛ k'u recenser nin ye tuguni fala ye ni ji jiginna an b'a fɔ ko fandanw don
ne maa min ka kegu nin na min y'i sɔrɔ ɲina n'ala y'i ɲuman bɔ a la yɔrɔ wɛrɛ ɲini fɛn bɛɛ tɛ gouvernement ye dɛ an yɛrɛ ka hakili to an yɛrɛ la gouvernement bɛna na ka na dɛmɛ kɛ halisa i m'a ye musaka de bɛ ka ɲini pour que ka di mɔgɔw ma ka se ka mɔgɔw boloma dɛmɛ welewelemada bilalen no Mali setigi bɛɛ lajɛlen dɔw ye dɔ di nka halisa u bɛ ka musaka de labɛn min ye miliyari 4 ye ka se k'o sɔrɔ ka mɔgɔw la dɛmɛ n'o ye balo ni fɛn minnu bɛ i bɛ fɛn fɛn jate kɛ nin na a ka gɛlɛ a ka se ka ɲɛnabɔ hakili sigi ani ɲɔgɔn faamu o de bɛ nin ɲɛnabɔ nin tɛ taa ni dusu ye nin tɛ komi aw y'a fɔ aw m'a kɛ o tɛ nin ye nin nana cun aw kan de o bɛ kunbɛn ni hakili de ye maaw fana k'a dɔn k'a fɔ ko fɛn bɛɛ lajɛlen tɛ se ka kɛ yɔrɔnin kelen a se t'an ka gouvernement ye wari tɛ yen koyi musalaha ka bɔ a la wari de tɛ yen sinon gouvernement tɛ foyi fisaya jamanadenw ma n'i ye ala minɛ sisan ka taa fonctionnaire ka sara don na o problème mɔgɔ b'o problème da yɔrɔ dɔn mais u bɛ ɲɛɲinini na u bɛ baara la u bɛ k'u cɛsiri yaasa yanni kalanta cɛ fɛɛrɛ dɔw ka sɔrɔ nka an kɔni bɛ min f'u ye u ka ɲɛbilaw kɛ don nataw la ɲɛbila de ka ɲi an bɛ nin bila kɛrɛfɛ maa ti ko cogo dɔn ni ko y'an sɔrɔ don min an b'o kɛ k'a kunbɛn kuma t'anw ka jamana kɔnɔ yan fala dɔgɔkun dɔgɔkun n'a kungo don an kun bɛ yan ka a fɔ ko attaque kɛra nin kɛra an bɔr'o la sanji nana ka na yɔrɔw bɛɛ lajɛlen tiɲɛ sanji y'an t'o la u nana attaque kɛ gendarmerie la gendarmerie y'a t'o la an nana don ko kuma wɛrɛw ni don o don kungo dɔ de b'anw da la o ɲuman ye min ye an ka ɲɛmɔgɔw k'u hakili to u yɛrɛ la fana jamana mara ma nɔgɔ baara dennin tɛ u nana sɔrɔ baara min bɛ sen na jamana in tun bɛ cogo min a ma nɔgɔ fala ye fɛn 2 de bɛ anw ka jamana kɔnɔ olu de bɛ ɲɔgɔn na depuis diɲɛ bisimila ye maliyɛnw ani maa minnu bɔra kɔkan ka na n b'a ɲɛfɔ dɛ parce que jamana in kɔnɔ kumaw ma nɔgɔn sisan n b'a fɔ mun na kɛlɛ fɔlɔ minnu kɛra fanga nɔfɛ kɛlɛ o ye groupe 2 de ye Mali la maa minnu bɛ fanga la ani minnu bɔra a la Modibo binna Modibo nɔfɛmaw olu dɔw wulila k'u ti jɛn n'a ye cogoya si la olu ye kɛlɛ kɛ fo ka taa dɛsɛ Musa la Musa binna Musa fana nɔfɛmɔgɔw fana wulila olu fana y'u fasa ja kaki ATT binna ATT mɔgɔfɛnw fana wulila wa hali bi an bɛ o de la jamana ko de tun kan ka lajɛ an kan ka o de dɔn maliyɛn yɛrɛ ɲinini Asimi kan ka mɔgɔw yɛrɛ de ɲini sisan minnu bɛ se ka baara kɛ jamana kɔnɔna na n'o tɛ n'an tora tan a bɛ gɛlɛya dɛ minnu bɔra la olu tɛ se k'a fɔ parce que fɛn dɔ bɛ yen fala e t'o diya dɔn e ma deli ka don la e t'o dɔn olu de b'a dɔn u bɔra min na olu de b'a dɔn fana ninnu bɛ ka mun kɛ sisan u ɲɛ b'a la u ɲɛ bɛ ɲɔgɔn na o mais problème ye mun ye anw bɛ mun de nɔfɛ an yɛrɛ ta ye mun ye an bɛ mun de sɔrɔ jamana yɛrɛ bɛ se ka bɔ cogo di an k'o de ɲini an ka maa ɲɛnɛmaw ɲini maa minnu bɛ se ka baara kɛ tilennenya ni laadiriya la ka jamana bɔ nin degun in kɔnɔna na o de ɲinini an b'o de fɔ jamana ɲɛmɔgɔw ɲɛna donc an bɛ segin ka na an ka kunnafoni kɔnɔ k'a jira k'a fɔ ko min ye aigle ye u gagné kunu ni kɔni y'u gɛrɛ kosɛbɛ Maroc la bi kelen min yɛrɛ n'an y'o don El Bilal Touré ale de y'a bi don nin bɛ an ka kuru kɛ 7 ye k'an bila bɛɛ lajɛlen ɲɛ Mozambique min y'an ka filanan ye kuru 5 bɛ ale bolo n'an sera ka taa gagné Guinée équatoriale kaw fɛ yen Guinée Bissau kaw fɛ yen tarata nata in tile 4nan hukumu kɔnɔna na o y'an qualifié an da bɛ bɔ kuma na an n'an ɲɛsin sa baara wɛrɛw ma min ye ani Ghana ninnu ka retour ye ale ni an ka denmisɛnnin dɔw fana b'an bɛ se k'olu fana sen filɛ mankan misɛn minnu bɛ k'olu dɔgɔya kosɛbɛ baara k'a ɲɛsin o ma min ye aigle kɔni ye u y'u jɔ u jɔyɔrɔ la kunu sabula balontan n'o de fɔ kiba ɲɛna n'aw taara an mago tɛ foyi la ko bi ka don dɔrɔn ni bi kuma don a kuma tun bɛ caya wa fala ye i bɛ maliyɛn minnu bɛ balontan fɛ i bɛ kuma sugu bɛ mun da nka ni aigle bɛna jouer tuguni u bɛ ɲinɛ u bɛ taa terrain kun falen o don ka tɛmɛ hali match dɔ in kan jama de bɔra koyi jama taama de bɔra ka taa balontan in lajɛ ala y'a kɛ an ye se sɔrɔ an kun kɔrɔtalen don nka o t'a jira k'a fɔ ko degun t'a la dɛ kiba ninnu n'o kuma kɛ olu b'a womisɛnw dɔn olu b'a dɔn mun ni mun bɛ yen maluda mana wa n t'a dɔn jɔnni de mana jumɛn tun bɛ yen
olu nana ka olu tɔ bɛɛ lajɛlen ɲɛfɔ an ye dɔ fɔ an ka gazon ko la parce que an y'a yira k'a fɔ min ye gazon ye hali entraîneur yɛrɛ y'a kuma fɔ ale min ninnu delila k'an ka gazon in tanu o y'a sɔrɔ a bɛ jamana wɛrɛ kunna nka kunu a ko gazon in ko a y'ale ka denmisɛnninw sɛgɛn ko mɛ ko a bɛ denmisɛnninw fo u sera ka jouer ka ɲɛ a ko Nene Dorgelès ale ni maa wɛrɛw bɛ yen k'olu bɛɛ lajɛlen ye gɛlɛya sɔrɔ Lasini Sinayogo ninnu k'u bɛɛ lajɛlen ani Mohamed Kamara ka taa se Salim Jakite ma k'olu bɛɛ lajɛlen ye gɛlɛya sɔrɔ ni gazon in cogoya ye ko nka ko an bɛ dugawu kɛ ko ni Ala sɔnna a ma ko tarata nata k'an bɛ se sɔrɔ an bɛ qualifier ka taa Falaye match minnu tana n'olu jaabi b'an bolo Namibie ni Mozambique 1-0 ka taa Zimbabwe ni Namibie Zimbabwe ale se sɔrɔ 1-0 a 1-0 cayara dɛ Cap Vert fana binna Botswana ɲɛkɔrɔ 1-0 RD Congo ale fana ye Tanzanie bugɔ 1-0 Mali ale ye Guinée Bissau bugɔ a yɛrɛ fɛ 1-0 Ghana ni Ghana ni Sudan fo Ghana fu ni fu mais Falaye ani Sudan min jouera o don Afrique du Sud o Sudan in ka ɲi dɛ équipe ɲumanba de don fɔ ni jeu b'u la n'i ye ballon da duguma i tɛ se k'u ci hali ni ani minnu jouera kunu nin ye tan u bɛ se ballon tan na dɛ u bɛ se ballon tan na u garisɛgɛ de ma ja Sudan ale ni Ghana o kɛra fu ni fu ye tiɲɛna Algérie Togo ko ban koyi 5-1 Burkina fana ye 4-1 kɛ Burundi la min ye kunun juma ye sa an ma olu jaabi sɔrɔ min ye Guinée équatoriale ale ni Libéria tun bɛ ɲɔgɔn na Zambie ni Tchad Mozambique ni Eswatini est-ce que o ma ban 1-1 na Madagascar Gambie Égypte Mauritanie Nigeria Libye Benin ni Rwanda o tora o se kɛra Benin ta ye 1-0 Cameroun fana ye Kenya bati 4-1 Uganda ni Sudan ni Sud tun bɛ ɲɔgɔn na Afrique du Sud ni Congo Sénégal fana ye se sɔrɔ Malawi kan min ye Angola ye ale ni Niger tun bɛ ɲɔgɔn na Côte d'Ivoire fana ye se sɔrɔ Sierra Leone kan Mali Guinée Bissau an ye se sɔrɔ Tunisie ni Comore Gabon ani Lesotho tun bɛ ɲɔgɔn na bi balontan fila bɛ Falaye min ye Guinée ye La Guinée ale ni Ethiopie bɛ jouer Maroc o ni République Centrafrique olu fana bɛ jouer bi sisan an bɛ taa Kulukoro n'an sera Kulukoro an bɛ yɛlɛ kɔti kan u b'a fɔ yɔrɔ min ma ko plateau maa minnu bɛ yen n'olu ye degun sɔrɔ bateau ko la olu sigiyɔrɔ bɛnnen don yen de ma araba tɛmɛnen an taara yen ka taa donbolo kɛ u ye maliyɛn minnu bɛ Atlanta olu tɔgɔ la maire ale ka ciden min nana n'o ye conseil municipal Mamuru Bakari Traoré a ye min fɔ an ka jɛ ka o lamɛn an bɛ kɛnɛ min kan kɛnɛ barikalen don parce que a y'a fɔ cogo min na dusukasi min y'an sɔrɔ bateau ko la an b'o dusukasi kɛnɛ tɔ dɔ kan hali bi ni mɔgɔ sɔrɔla k'a fɔ minnu b'a k'a fɔ mɔgɔ minnu tola kasara nin na ka na olu commando vraiment on ne fait que k'o tigi remercier surtout a y'a fɔ cogo min yɛrɛ la k'a fɔ mɔgɔ min yɛrɛ ti yanka ye n'o yɛrɛ sera ka nin hakilina sɔrɔ ka na dɛmɛ don an ka mɔgɔw ma k'a dɔn k'a fɔ gɛlɛya bɛ jamana kɔnɔ minnu tola ni kasara ni ɲɔgɔn na a bɛ se ka bɛɛ lajɛlen sɔrɔ donc an bɛ dugawu don vraiment nin kasara min filɛ nin Ala k'an fama ni ɲɔgɔn na ma vraiment Ala k'an fama ni ɲɔgɔn ma parce que n'i ye bateau ko ta k'a lajɛ n'a gɛlɛya nana dɔrɔn a gɛlɛya fɔlɔ a bɛ santi dugu fɔlɔ min na o ye Kulukoro ye yan a gɛlɛya fanba de yela an kan hali ɲinan t'a la an y'a ye k'a fɔ bateau ma se ka baara kɛ a gɛlɛya fanba a bɛ hali bi Kulukoro kan ni mɔgɔ sɔrɔla minnu bɛna olu ka mɔgɔ minnu tora la ka na olu boloma dɛmɛ vraiment an b'u fo k'u waleɲuman dɔn parce que nin ye anw yɛrɛ ka baara ye normalement commune yɛrɛ la mairie yɛrɛ ka baara ye nin ye commune den kelen-kelenna fɛn fɛn bɛ yan yɔrɔ la an bɛɛ ka dɛmɛ de kan ka se ninnu ma ni mɔgɔ sɔrɔla k'an dɛmɛ o la vraiment an b'o tigi fo k'o barikada mɔgɔ tɔ fɛn bɛ a y'a fɔ cogo min na an fana kan k'a lajɛ hali bi ka exemple ta ninnu fana kan hali ni a exemple fɔlɔ bɔ yan ni mɔgɔ bɛ ka ɲinɛ hali bi nin fɛn ninnu a kɔlɔlɔ bɛ hali bi ka yira k'a fɔ mɔgɔ la hali bi kɔlɔlɔ in a bɛ yen donc an ka hakili to a la an yɛrɛ bɛ se k'an organiser cogo min na de façon locale ka se ka dɛmɛ apporter tuguni o de ka fisa sinon mɔgɔ minnu bɛ yɔrɔ jan fɛ n'a fɔ olu ye fɛn ye ka na anw yɛrɛ minnu bɛ yan ka na dɛmɛ kɛ k'an sigilen to vraiment an yɛrɛ kan ka hakili jagabɔ kɛ tuguni k'a ye k'a fɔ fɛn nin a bɛ yen hali bi mɔgɔw hakili b'a la il faut pas que anw yɛrɛ ka ɲinɛ donc an k'a lajɛ
n'an bɛ se k'an organiser cogo min na fana ka fɛn belebeleba wɛrɛ organiser min tɛ nin ɲɔgɔnna min tɛ nin ye donc vraiment ne bolo o bɛ dɔ fara a ko tɔ kan komi donateur yɛrɛ ale fana ye lasilikɛla ye radio ni télévision caman na hali bi an bɛ dɛmɛ de ɲini ale fɛ a ka continuer ka dɛmɛ ɲini an ye hali bi parce que jamana bɛ yɔrɔ min na ni gɛlɛya nana an bɛ dɔ wɛrɛ kɛ ka dɛmɛ ɲini ɲɔgɔn fɛ kɔ donc olu ka laseli kɔnɔna na olu ka kuma bɛ yɔrɔ caman sɔrɔ an tɔ tɛ yen sɔrɔ donc hali bi an b'a ɲini a fɛ a ka courage ta hali bi a ye min kɛ vraiment belebeleba don a kɔni nous sommes honorés vraiment ce matin maintenant an b'a ɲini a fɛ hali bi a ka continuer hali bi diffusion na ka continuer hali bi ka damala gosili kɛ an ka nin banbatɔ ninnu ye donc o de tun bɛ ne fɛ ka fɔ. Alisa an bɛ to Kulukoro bato yɛrɛ maa minnu tun b'a kɔnɔ min ye Mayimuna Mayiga ye ale ye laseli kɛ ka kɛ ni a ye degun mun sɔrɔ ka bato bɛ kɛ bato ka waati min an ka o fana lamɛn. Ne tɔgɔ Mayimuna Mayiga donc le 7 septembre attaque bato ne tun b'a kɔnɔ et j'étais blessé même o y'a sɔrɔ n kun lajɔlen don kalo 4 bon fragment donna n ko la ka kisɛ don cheville la mais sa n bɛ Ala fo n b'a barikada ne balimamuso camanw bɛ ne y'u ye dɔn blessé caman taara Gawo an taara Eliko la mais ne ɲɛ yɛlɛla k'u dalen sɔrɔ ne kɛrɛfɛ ne yɛrɛ ɲinɛna n ta kɔ parce que denmisɛnnin fitininw bɛ 13 ans 14 ans 15 ans i n'a fɔ vie ye kuma min fɔ dɔw sen tigɛra dɔw yɛrɛ u ye kɔnɔna nugu belebelew dɔw tigɛ ka b'u la an kun bɛ gɛlɛyaba de kɔnɔ Gawo n ko gɛlɛya a bɛnna ni coupure de courant ye coupure courant sababuya kɛra dɔw sen tigɛra bari traitement tɛ ka suivi quoi avec le coupure mais o bɛɛ la an bɛ CICR mɔgɔw fo ka Gawo gouvernement mɔgɔw fo ka hôpital de Gawo mɔgɔw fo ka directeur fo ka développement social mɔgɔw fo ani minnu wulila k'u jɔ ka an dɛmɛ moralement et physiquement u kun b'an nɔfɛ u b'an nɛgɛn ka kuma ne kɔni kuma tɛ ne da quoi parce que jusqu'à présentement choc bɛ ne da ni ko k'a kuma kɛra ka tɛmɛ an bolo halisa a ma tɛmɛ parce que an ye problème caman de hali sini ni sigira jama na a bɛ kɛnɛ ma komi u bɛ obi fili ka na an bɔra an t'a dɔn cogo min an bɔra mais Ala de y'an bɔ minnu tora la fana Ala ka saya kuma lafiya ye an kɔni bɛ yan maire fo ka Kasim Traoré fo ka dugutigi fo ka doso kuntigiw fo ani église mɔgɔw n b'aw bɛɛ fo ni minnu ye ŋaniya sɔrɔ fana ka an dɛmɛ an bɛɛ kelen Ala ka caman bila nɔ la Kasim Ala k'i bolo mɛn i ka baara la Ala kana bila i ka baara bila fɛn wɛrɛ Ala k'a bila i kɔrɔ ye ya Rabbi Ala ka si ni kɛnɛya di an bɛɛ ma Ala ka hɛrɛ da an ka jamana na mais halisa an bɛ dɛmɛ fɛ parce que an sɛgɛnna dɔw ka famille taara dɔw ka famille bɛɛ taara ne yɛrɛ bɛ docteur dɔ don fo bi fa donna la parce que a muso n'a den 3 bɛɛ de sara ni baarakɛla dɔw dalen bɛ u sen tigɛra se t'u somɔgɔw ye dɛmɛ t'u ye wa i n'a fɔ mon frère y'a fɔ cogo min k'a fɔ ko an b'a fɔ ko an ka malidenw ɲinɛna ko u ma ɲinɛ ko kow ka ca mais halisa u ka hali n'u bɛ to ka kuma kelen ka kuma an ka président fɛ o b'an dɛmɛ dɔɔni moralement quoi parce que ça ne va pas franchement psychologiquement ça ne va pas. Plateau 3 kɔnɔna na an y'a ye k'a fɔ a kinikini bonyana sabula degun in a ye maa caman sɔrɔ Aluseni Ture ale fana ye laseli kɛ ka kɛ ni nin waleya in ye halisa bato minnu tun b'a kɔnɔ ni Ala y'a kɛ u sera ka bɔ olu de minnu sigilen no Kulukoro an n'olu de ɲɔgɔn sɔrɔ an ka Aluseni Ture ale fana lamɛn. An bɛ bɛɛ fo mɔgɔ fɛn fɛn y'a a sen bɔ a kɔnɔkɔrɔ ka se yan an b'a bɛɛ fo dan tɛ foli min na ka foli kɛrɛnkɛrɛnya k'a ɲɛsin Kasim ma n hakili b'a la le 7 septembre passé an kun bɛ sarakabɔ dɔ la yan sarakabɔ in kun kɛlen don k'a ɲɛsin baton kasara ye mɔgɔ minnu sɔrɔ minnu banna minnu jogina minnu ka nafolo tiɲɛna ani Ala yɛrɛ ye minnu sauvé an y'a ŋaniya ka sarakati bɔ in ta ka ɲɛsin olu ma ka ɲɛsin jamana ma donc an b'o boli b'o bɛɛ kan
donc a y'a kɛ Mali ko ye a y'a kɛ yɛrɛ ko ye a y'a passé émission fɛ donc o kɔnɔna na n ka kuma kɔnɔ n tɛ se ka kuma daminɛ cogo si la ni ma foli kɛrɛnkɛrɛn k'a lase Kasim ma dan tɛ foli min na a kɛnɛ kan Ala y'an bɔ i mana kuma fɛn fɛn fɔ i kan ka kuma laban min k'i kɛ min ye o ye Ala de y'an bɔ sinon i tɛ se ka ko in ɲɛfɔ ka se a dan na parce que Ala y'an minnu bɔ a la an ni kamana gan de bɔ a la an ni hakili ma bɔ a la aw ka hakɛ to Ala ni fini ma bɔ a la donc n'i bɛ fɛn fɛn fɔ kuma laban kan ka kɛ dɔrɔn an bɛ Ala de fo k'a barikada parce que Ala ye kabako koba kɛ ko in fana na ni ko in daminɛ na i ɲɛna ko ni girigara wulila i bɛ t'i kalifa mɔgɔ minnu na olu caman tora yen an ye denw ye fɛn in na minnu ma hali kalo sɔrɔ mɔgɔ t'u bɔ cogo dɔn donc o de la n ko mɔgɔ mana kuma ta cogo o cogo en tant que témoin kuma laban na i bɛ Ala de fo k'a fɔ ko Ala de y'i bɔ donc n'an bɔr'o la an bɛna tiɲɛni kunda ani kasara kunda o kɔni dan yɛrɛ t'o la parce que an ka nɛgɛba yɛrɛ min ye bato in o kɔni o tora yen n'an nana adamaden kunda a tiɲɛni tɛ se ka fɔ ka ban donc su min tora yen n'an ko an b'a compter bi a bɛ caya kosɛbɛ hali bi an ka mɔgɔw b'an bolo fana banabagatɔw b'an cɛ la hali sisan dɔw ka mɔgɔw b'u bolo i n'a fɔ président y'a fɔ cogo min na dɔw hali bi kisɛ b'u farikolo la dɔw senw tiɲɛna dɔw senw tigɛra dɔw hakili tiɲɛna hali sisan an ka groupe WhatsApp bɛ yen ko rescapé du bateau Tombouctou cɛ dɔ y'a mɛn k'a fɔ ko Kasim ko k'a bɛna bɔ an ye bi a ka kuma yɛrɛ kɔnɔna na n'i y'a jate minɛ i b'a dɔn k'a fɔ limaniya bɛ ɲini ka tila la Alfuseni ale kelen kun tɛ yen maa wɛrɛ bɛ yen n'o ye Nana ye Nana Traoré ale fana y'a ka dantigɛli kɛ dantigɛli min kɔnɔna na degun min b'u kan bi yɛrɛ kosɛbɛ kuma tɛ musow kan ale ka kuma ye tali kɛ o la an k'ale fana lamɛn. An ye bateau baarakɛlaw ye an bɛ jago k'a kɔnɔ an ye dayirimɛ ɲini n'a ye bateau wuli o wuli an bɛ taa an dayirimɛ ɲini ka dɔɔni ɲini nin gɛlɛya in kɔni an ma deli k'a ɲɔgɔn ye mais Ala latigɛ don sinon san o san u bɛ bateau bɔ mais u ma deli ka ni ɲɔgɔn kɛ sinon voyage o voyage bateau kisɛ bɛ bɔ a ma mais ni ɲɔgɔn ma deli ka kɛ fɔlɔ mais halisa an bɛ bɛɛ wele k'an kalifa don bɛɛ la gɛlɛya b'an kan dɛ gɛlɛya yɛrɛ yɛrɛ de b'an kan an tɛ n'an ka bateau tiɲɛna an tɛ ni bateau tɔ minnu bɛ yen olu yɛrɛ jɔra sira yɛrɛ tɛ yen bilen an ka sabaw o ka ca n'a bɛɛ lajɛlen ni sabaga fɔra k'a fɔ k'a ka dɔgɔ nkalon don dɛ min tora yen a ka dɔgɔn yɛrɛ a ka ca yɛrɛ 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 de minnu tora yen bateau fana tiɲɛna o tora yen bateau baarakɛlaw yɛrɛ komanafu mɔgɔw yɛrɛ bi gɛlɛya b'u yɛrɛ kan kojugu komanafu baarakɛlaw yɛrɛ bilama gɛlɛya b'u kan kojugu u tɛ ka sara yɛrɛ ka fara an jagokɛlaw kan yɔrɔ minnu bɛ taa u nɔfɛ yɛrɛ a t'anw yɛrɛ bolo bi foyi foyi t'anw musow bolo an jagokɛla minnu bɛ taa foyi foyi den kelen a t'an bolo dugu jɛ o jɛ an bɛɛ bɛ ɲɔgɔn wele e ma kibaruya mɛn e ma kibaruya mɛn jamana ma foyi kɛ jamana tɛna foyi d'an ma an ka dɔɔnin kɛ hali dugu yɛrɛ kɔnɔ surtout bɛɛ bɛ Kulukoro dɔn région min don sɛgɛntɔ région don Ɲani région don wallahi Kulukoro région sɛgɛnbatɔ yɛrɛ yɛrɛ de ça va pas baarakɛyɔrɔ foyi t'an bolo yan an bɛ taa an dayirimɛ ɲini ka dɔɔnin ɲini ka d'an somɔgɔw ma o de kɛra gɛlɛya ye ka kɛ dusukasi ye ka kɛ tɔɔrɔ ye ka kɛ ɲani ye halisa an bɛ Kasimu fo k'a barika da halisa n'a bɛ dɛmɛ wɛrɛ sɔrɔ hali ka fara nin kan don o don n'a bɛ se k'an dɛmɛ ni min ye a k'an dɛmɛ n'o ye n'a bɛ se k'an dɛmɛ don o don a k'an dɛmɛ n'a bɛ maa o maa dɔn ka dɛmɛ na s'a ma a k'o ɲini ka dɛmɛ na s'a ma sinon a don sɔgɔmada ma diya dɛ a kɛra tɔɔrɔ ye a kɛra gɛlɛya ye a kɛra ɲani ye a kɛra fɛn bɛɛ lajɛlen ye tasuma b'an kan ɲani b'an kan marifakisɛ b'an kan obi b'an kan ne yɛrɛ filɛ n bɛ sɔrɔ sugu kɔrɔ walahi an bɔra cogo cogo n tɛ n bɔ cogo dɔn halisa n woro kɔnɔna bereselen don hali furakɛ cogo a tɛ n bolo dɛ tiɲɛ yɛrɛ la mais n tɛ taa yɔrɔ si n sigilen don ka Ala makɔnɔ wa n ɲɔgɔnna caman an musow yɛrɛ minnu ta jago k'a kɔnɔ ça va pas dɛ an musow yɛrɛ jagokɛlaw
n'a sera k'an jagokɛlaw yɛrɛ dɛmɛ cogo min na an bɛ se ka jago dɔ k'an yɛrɛ ye sani ɲɛ sɔrɔ batonko la parce que jamana ma se ka ɲɛ sɔrɔ halisa o de ka d'an ye merci bɛɛ ka foli. min ye baabu ye sa an bɛna kun cɛ n'u ka président n'o ye Alu Temeli ye ale ka laseli an m'o kɛ ka kuma kun cɛ. Ka foli kɛrɛnkɛrɛnnen lase Kasim ma, Kasim Tarawele dakuru ɲɛgɛlen fɔ an ka gɛlɛya kɔnɔna na ka ci fɔ Kasim ɲɛna étant le président des rescapés. A ye wari mun da an ma nin ni wari in bɔra États-Unis Bruxelles mɔgɔw bolo ka na da anw ma an b'u fo wallahi wari ma dɔgɔ an bɛ gɛlɛya mun na mɔgɔ mun mana dɔrɔmɛ kelen d'an ma vraiment a t'a tigi sara sɔrɔ jama mun filɛ nin ye mun nana ni RSCP tila siɲɛ 10 ye siɲɛ 10 o ma se kɛnɛ kan yan nɔ an ka mɔgɔ fo Gawo u fo Kidal u fo Kayi Mali RSCP bɛ diɲɛ fan bɛɛ parce que ni bateau bolila bateau bɛ ka boli diɲɛ mɔgɔ bɛ bateau kɔnɔ diɲɛ mɔgɔ bɛɛ bɛ bateau kɔnɔ donc mun dira nin ni Ala sɔnna ma RSCP bɛɛ b'a a ye cogo la m'o lɛru di Kasim ma ani donateurs ma o tɛmɛnen kɔfɛ n bɛ kile kɛ toujours an bɛ degun kɔnɔ dɛ kununko ne y'an ka mɔgɔ dɔ wele n k'a ka na miliyɔn 60 ko affaire tun t'a si a ɲɛna miliyɔn 60 ko affaire tun t'a si a ɲɛna a y'a fɔ n na ko Temeli hali ni nana bila in tɛ sini dumi sɔrɔ k'a dun a bɛɛ ni kɛra de cɛ ni nana sini dumuni n t'a sɔrɔ k'a dun sini dumuni n t'a sɔrɔ k'a dun i bɛ yafa n ma n ka dɔgɔ Ala yɔrɔ ka b'o la hali kɛnɛ kan sisan an ka mɔgɔ bɛ kɛnɛ kan sisan a den fila de tora a den fila sisan o bɛ kɛnɛ kan nɔ ani minnu bɛ kɔfɛ minnu den saba minnu den mɔgɔ dɔw bɛ yen u ka famille bɛɛ tora bateau in na a tagi na famille bɛɛ donc n bɛ sigi n bɛ foli kɛ toujours ka foli lase vraiment Kasim ayiwa nin ye dansigi nin waati in na min ye bateau maa minnu ye degun sɔrɔ a kɔnɔna na ni olu bɛ nin waati in na kulukorokaw fɛ yen donbolo tun taara k'u ye maliyɛn minnu bɛ Atlanta olu tun ye 280 di n'o ye 400,000 francs ye ko ka t'o d'u ma yaasa u ka se k'o kɛ k'u boloma dɛmɛ o de senfɛ sa degun min b'u kan ani u yɛrɛ bɛ dabolo mun na bi u y'u da don olu la k'olu ɲɛfɔ maa minnu bɛ yen n'olu bɔra bateau in kɔnɔ u kɔni y'a jira k'a fɔ ko halisa banabagatɔw b'u la maa dɔw bɛ yen olu kan ka furakɛ degun caman bɛ yen u b'o kɔnɔna na hali bi a ka d'u ye gouvernement a ka dɛmɛ ta ka se u ma yaasa u bɛ se ka bɔ nin degun ninnu kɔnɔna na an y'a fɔ aw ɲɛna kuma kɔnɔna na n ko min ye faleyakaw ye olu kɔni ka baki u ye a dilan kura ye ka tuloji mɔn a kan ka moteur dilan kosɛbɛ nka min ye faleme ye ji kɔni bɛ ka don ale fana na ka taa kɛ ni Malantali baraji dayɛlɛli ye n b'a dɔn o b'o ji sira de ta ye ka taa ale tɛna anw fanfɛ bolo fɛ yan Elhaj i ni tile i Keyita i nana ka na an ka wele jaabi tilekan in na an b'a dɔn ciw ka ca baki mun y'a to a tiɲɛna bon kɔrɔ n b'aw fo fɔlɔ dan tɛ foli min na ne ka na aw ka wele k'a lamɛn bon maintenant bagi ko bagi tiɲɛna tiɲɛ cogo jumɛn na parce que bagi ni bilara ji sanfɛ faleya parce que an ka yɔrɔ la faleya bagi ne bɛ an ka fɛnw bɛɛ nɔgɔya samiya fɛ donc maintenant à partir du mois de juin i b'a ye an b'an ka balow yɛrɛ ka tɛmɛ fleuve falen min fɛ ka taa faleya a sababu ye bagi in de donc maintenant bagi in bilala ji sanfɛ
vers 2020 waati la de donc maintenant a ye sɔn nin kɛ service la dɔrɔn 2021 a bilara panne na a sababu a ka panne fɛnɛ sababu kɛra min dɔ bɛ exploration na an ka commune kɔnɔ olu de nana ni porsar dɔ ye ani machine ba dɔ b'a porsar nin fɛnɛ sanfɛ u y'a bɛɛ yɛlɛ bagi sanfɛ donc a poids ka girin bagi ma bagi ye 20 tonnes de donc bagi ni machine ni porsar jiginna ji jukɔrɔ donc bagi ye kalo 4 de kɛ ji jukɔrɔ min ni mɔgɔw y'u ka machine makara ka taa n'u ka minɛnw ye donc ka bagi to ji jukɔrɔ k'aw ka bagi to ji jukɔrɔ ka bagi to ji jukɔrɔ donc aw ma gouvernement ka baarakɛla tɛ yen min bɛ se ka kuma olu fɛ bon gouvernement ka baarakɛla bɛ yen nɔ gouvernement ka lasigiden dɔ bɛ yen nɔ o bɛ TP la donc depuis lors u ye wulikajɔw ni fɛnw kɛ donc plus tard u ye bagi 4 mois après u ye bagi bɔ ji jukɔrɔ bagi bɔlen ji jukɔrɔ sisan donc u ye bagi bila danga na sanfɛ donc waati dɔ la an y'a mɛn ko INACOM mɔgɔw taara ko k'a lajɛ donc quelques mois plus tard donc mais depuis lors bagi garelen tora o y'a sɔrɔ moteur tiɲɛna complètement gouvernement ma fosi kɛ a bɔlen ji la fana non depuis a bɔra ji la depuis 2021 préfet ni sous-préfet ninnu t'aw fɛ yen préfet ni sous-préfet u b'an fɛ yen nɔ donc à l'époque préfet ni sous-préfet minnu kun b'an fɛ yen nɔ actuellement olu tɛ yen nɔ mais munna u ma bɔ ko société k'a sara bon parce que ale de y'a tiɲɛ o apparemment anw yɛrɛ an kamana ganna dɔɔni puisque bon anw bɛɛ b'a dɔn k'a fɔ anw ka yɔrɔ la filewu falen bɛ nin badennin tɛ wa an dun falen a bɛ ba kɔfɛ de donc an ka ravitaillement fana gulonnen bɛ bagi de la samiya fɛ ni banabagatɔ bɔra an fɛ yen nɔ donc ale ni urgemment ka bɔ falen ka na CSCOM na Keɲeba donc a bɛ tɛmɛ o de fɛ ambulance bɛ yɛlɛ a fɛ ka na en même temps an ka baloko fana gulonnen b'a la donc Ponte yɔrɔ min na n'a fɔra ko commune bɛ ba kɔfɛ plus de 17 000 habitants n'a fɔra ko o dahirimɛ bɛ gulo bagi kelen de la samiya fɛ donc mɔgɔw ye kalo 4 kɛ bagi kun tɛ yen non kalo 4 depuis 2021 c'est maintenant que bagi bɛna bila service la 2021 depuis 2021 bagi tiɲɛna depuis 2021 o maaw kun bɛ kurun de la ni pinasiya kɔrɔ an kun bɛ k'an débrouiller ni kulu ni fɛnw ye par exemple ni banabagatɔ minnu bɔra faleya sisan urgemment ambulance bɛ na a bɛ jɔ bada la an b'u don kulu kɔnɔ ni moyen bɛ min somɔgɔw ye o fana bɛ mobili wɛrɛ louer Keɲeba a b'a don kulu kɔnɔ a b'a tigɛ n'a sera Keɲeba yan fan fɛ vers Fadugu ale b'a don a b'a don mobili kɔnɔ n'a y'a tigɛ kulu na a b'a don mobili kɔnɔ o bɛ sɔrɔ ka taa n'a ye Keɲeba n'o moyen tɛ mɔgɔ min ye kɛ i bɛ Ala makɔnɔ kɛ donc an tor'o la donc ni depuis bagi fana tiɲɛna 2021 mais ni samiya une fois que mois de juillet sera nous on est coupé du reste du Mali parce que an ni Guinée ni Sénégal de bɛ frontière la donc maintenant ni samiya sera sa baloko ta sera a kun kɛra Guinée ni Sénégal ye sa an kɛra Guinée ni Sénégal parce que an ka balo présentement le sac de coûte 35 000 francs falen parce que an ka Guinée ne bɛ ɲa anw ma ka na ni balo an tɛ se ka ravitailler Mali fɛ tuguni quoi donc a tɛ se ka bɔ Mali fan tɔw fɛ a tɛ se ka bɔ Mali fan tɔw si fɛ parce que ba falen don Ponte foyi tɛ vous voyez sisan min na a nana dilan o jɔnniw jɛra k'a dilan bon a dilanni la anw de hakilina ta parce que an y'a ye ko in vraiment ça a trop duré donc an y'a ye bon presque beaucoup sont restés à l'inaction donc à travers notre association l'association des acteurs engagés pour le développement de Faleya ni ne yɛrɛ o président ye donc an ye sigikafɔ kɛ a collaboration avec la jeunesse communale de Faleya an ko bon mun ne bɛ se ka kɛ sisan parce que an ka banabagatɔw Faleya bɛ yɔrɔ min na bi balo n bɛ se k'a fɔ exceptionnellement Faleya dɔrɔn de bɛ yen bi ni malo bɔrɔ ye 35 000 francs ye vu que an tɛ se ka ravitailler malo fɛ Guinéens de bɛ ɲɛ an ma on négocie avec les chauffeurs guinéens u bɛ na ni malo ye o fana u bɛ na yɔrɔ min i b'a fɔ ko sogo a bɛ ban o yɔrɔ la donc an ko maintenant mun ne bɛ se ka kɛ an ka banabagatɔw fana ni min banalen don urgemment an bɛ se ka taa n'o ye cogo di o bɛ se ka acheminer Keɲeba cogo di rapidement o bɛɛ de bloqué don quoi donc an ka muso tintow ni fɛnw donc an sigira sisan an y'an hakili jagabɔ donc à partir de là an ye démarche kɛ an ye wulikajɔ kɛ ka se Keɲeba préfet ma préfet min bɛ yen nɔ présentement n'o ye Mahamadu Diko ye an ye wulikajɔ kɛ ka s'a ma an y'a fɔ a na ko franchement an kɔni a cri de cœur de don u ka se ka an dɛmɛ an ka bagi tiɲɛna depuis 2021 depuis a ye 4 mois kɛ ji jukɔrɔ ni moteur tiɲɛna complètement a fara ji la moteur yɛrɛ fara ji la k'a minɛn bɛɛ tiɲɛ donc o kɔfɛ u y'a sama 4 mois après u y'a sama k'a bila dangan na et depuis lors bagi bɛ yen nɔ donc an yɛrɛ kɔni bɛ makari to cours dɔrɔn de la donc an selen a ma ka ni laɲini ninnu fɔ an ko d'accord ko problème foyi t'a la comme bagi bɛ tiɲɛ waati min na jusqu'à là ale kun tɛ yen nɔ ale t'a kalama donc comme déjà anw y'a informé à partir de là ale fana bɛna wulikajɔ kɛ donc les mêmes jours a ye INACOM mɔgɔw écrit Kulikoro donc INACOM 2 jours plus tard INACOM a répondu favorablement INACOM mɔgɔw taara ka taa bagi lajɛ k'a jateminɛ problème minnu b'a la donc maintenant u seginna u ye devis kɛ ka o taara joli la
bon u ye devis kɛ u ye devis kɛ à peu près u taara 24 millions 800 000 francs 24 millions 800 000 francs donc u kelen ka devis u ye devis kɛ ka se ka o de la minnu y'a tiɲɛ kun bɛ t'o d'u ma k'o sara de kɛ normalement ni constat kɛra k'a fɔ k'olu de nana minɛn tigɛ a kan olu de kun kan k'o sara ou bien u ka dɔ di a dilanni fana na. bon bagi yɛrɛ bilara service la faleya de kama mais faleya normalement a fɔra ko faleya mairie yɛrɛ kan ka o de kan ka baara kɛ wala kan ka baara k'a la recette ni fɛnw a kan ka don yen nɔ donc même a tɛ di faleya ma non an tɛ bagi depuis a bilara service la f'a tiɲɛna an tɛ a recette ko ɲɛ dɔn a bɛ commune de bolo a bɛ Keɲeba TP de b'a gérer commune tɛ mais TP travaux mɔgɔ minnu bɛ voilà donc cercle kɔnɔna na très bien TP de b'a gérer pas la mairie de Keɲeba mais Keɲeba TP de kun b'a gérer jusqu'à a sera tiɲɛni ma donc TP de b'a gérer fo jusqu'à ce que a kɛra nin kɛcogo la finalement a nɛgɛ karakasi yɛrɛ kun bɛ ɲini ka zone yɛrɛ bɛ ka commencer ni a mɛnna ji la a bɛ taa dɛ oui effectivement donc ça y'o million 24 sɔrɔ aw yɛrɛ de y'a bolo fara voilà effectivement non devis talen sisan donc préfet ye devis d'an ma donc a ko maintenant à travers ça an bɛ dɛmɛw ɲini à travers les uns et les autres les personnes de bonne foi walasa a ka se ka réparer ko parce que ko c'est très urgent donc ale fana ka wulikajɔ an yɛrɛ b'ale fo nin kɛnɛ kan dan tɛ foli min na parce que a ka wulikajɔ bonyana an y'a fɔ a na dɔrɔn au même moment ale ye wulikajɔ sabati walasa ninnu ka se ka na bagi lajɛ rapidement donc maintenant o kelen sisan donc an kelen ka devis dɔn sisan à partir de là an wulila ka se mɔgɔ sɛbɛlamaw ma en collaboration avec comment dire l'association en collaboration avec la jeunesse communale de Falea donc an ye wulikajɔ kɛ ka cotisation ni fɛnw kɛ an ye montant fara ɲɔgɔn kan par la suite an y'a ɲɛfɔ préfet ye ko bon maintenant ça va u bɛ se ka na réparation daminɛ donc après o ko maintenant ko an bɛ 50% sara donc à partir de là an ye 50% sara donc u ye travaux ni fɛnw daminɛ voilà 12 millions donc an kelen ka 50% sara donc u taara ka taa bagi baaraw daminɛ donc maintenant fo a bannen sisan après c'est juste hier que bagi banna peinture ni moteur fana c'est-à-dire ça a été totalement rénové quoi donc a baara yɛrɛ banna kunu vendredi ayiwa Elhaji an y'a ye k'a fɔ min ye baki in ye peut-être an bɛna n'a ci Fala in ma parce que a bɛ ka munumunu ji kan mais bi denmisɛnnin minnu ni fɛn minnu sen donna nin ko in na aw ye cotisation kɛ cogo de la wa ou bien association ou bien Faleya ka bɛɛ de y'i bolo don non Faleya ka baara in na an dɛmɛbaga ɲuman dɔw bɛ yen nɔ olu bon c'est-à-dire an b'olu tɔgɔ to sutura la donc maintenant en même temps an ka association yɛrɛ ye bakuruba kɛ en même temps Faleya comme il y a le conseil communal de la jeunesse de Faleya olu fana bɛ kɛtiw olu fana a kɛra dɔrɔn olu fana bɛ kɛtiw ni fɛnw kɛ walasa o cogoya la de an farala ɲɔgɔn kan min b'an bolo donc o fana sera ka fitinin min sɔrɔ k'a fara a kan donc an sera ka c'est à travers ça que an sera ka nin baara ninnu kɛ quoi oui donc sisan a y'a sigi sen kan a dilanna a bɛna na wuli don jumɛn ani TP de bɛna na ou bien TP ye jɔyɔrɔ jumɛn k'a ko la parce que fo fana ka ɲɛfɔ mɔgɔw ɲɛna a ma kɛ n'aw y'a dilan aw n'a ta ka d'olu ma tuguni k'a gérer ou bien a bɛna kɛ cogo di cette fois-ci kɔrɔ an kelen ka précaution bɛɛ ta TP a tɛ taa u kɔ puisque olu de bɛ yen nɔ i n'a fɔ mais u ka ka sarali kɛ fɔlɔ dɛ non sira dilanko la donc an bɛ ka na parce que déjà degun min bɛ yen nɔ an tɛ se ka engager offensive dɔ la tant que degun min bɛ yen o ma wuli fɔlɔ maintenant hier depuis i n'a fɔ mɔgɔw ko baara bɛɛ banna donc maintenant ne directement on est rentré en contact avec le préfet et la société voilà donc maintenant an kelen ka fɛ ɲɔgɔn faamuyaw kɛ donc d'abord k'olu bɛ taa réception kɛ d'abord olu bɛ taa k'u ka PV ni fɛnw kɛ donc remettre ça aux autorités compétentes et à partir de là si nous a bɛ di Faleya Keɲeba TP de ma non Keɲeba préfet ma préfet voilà k'olu man'u ka réception kɛ Diko maintenant k'olu man'u ka réception kɛ donc après olu fana b'a lajɛ n'a ka ɲi voilà n'a ɲana donc après u b'u ka PV kɛ u bɛ sɔrɔ k'a di préfet ma donc maintenant si problème wɛrɛ foyi tɛ yen nɔ o kɔfɛ an bɛ se ka an ka fɛn kɛ a réception officielle bɛ se ka kɛ o kɔfɛ quoi voilà donc o kɛra an ka kunu échange ye quoi ayiwa donc sisan nin kɔrɔ n'a dayɛlɛla zen bɛɛ kan k'i janto a la parce que fɔlɔ doniba min donna kɔnɔ est ce que u kan ka sɔn o ɲɔgɔnna non désormais an yɛrɛ kelen ka min fɔ ni comme ala y'a kɛ baki kɔni alhamdulilayi a fɛn baaraw nɔgɔyara donc ni réception ni fɛnw ni i n'a fɔ mɔgɔw taara ka t'u ka PV ni fɛnw kɛ et qu'il y a aucun problème maintenant après la réception officielle an yɛrɛ bɛna wuli tuguni ka se préfet ma baki kun bɛ ka gérer cogo min na avant a ka bɔ o cogo la quoi donc voilà an tɛ sɔn o ma tuguni il faut que baki yɛrɛ prochainement hali ni problème nana il faut que recette min bɛ sɔrɔ a la o ka kɛ sababu ye ka hali n'a ma se ka problème dɔ bɛɛ ɲɛnabɔ mais a ka se ka dɔ ta a la quoi
ay mais est ce que ta damna yo min do ala ka do parce que ou be dugudenw ye o kɛ u yɛrɛ ka dɛmɛ ka ɲɛsin bon an ko de y'a kɛ an ka dɛmɛ ye mais bon an m'a ɲini k'a fɔ ko an bɛ ka min don a la a ka segin an ma quoi an y'a ye c'est à dire nous sommes les citoyens de Falia et on dit que chacun doit apporter sa pierre à l'édifice commun o y'a ni yɔrɔ ye walasa ka se ka degun bɔ an ka dugudenw kan donc maintenant k'a fɔ an m'a ɲini mɔgɔ maintenant ɲina a dilanna a bilara service la an ye min don a la a y'a d'a ma quoi donc an ka baara ɲuman a bɛ kɛ tɔ k'a jɛ ye quoi mais an ka par contre an ka laɲini ye min ye désormais a gestion cogoya ka falen complètement voilà an yɛrɛ mun ya bagi bɛ service la a fala min kama puisque ponte pour le moment donc maintenant bagi a gestion ka ɲɛ et que fala kadenw ka se ka impliquer à la même temps recette bɛ don da min fɛ a ka don da jɔnjɔn fɛ donc en même temps hali ni an problème nana sini ma sinikɛnɛ bagi yɛrɛ bɛ recette min la don o ka se ka caman t'a la quoi voilà o de y'an ka laɲini ye quoi ayiwa o ka ɲi oui mun b'i bolo ka ɲɛsin faleyakaw ma parce que jiko fana degun min na kɛ sisan non effectivement tile fɔlɔ in na yɛrɛ depuis même hier j'ai échangé avec le directeur coordinateur de Falia depuis kuna sini ale ka denba kan ka taa Falia mais du fait que manantali yɔrɔ in dayɛlɛ la ba in débordelen don sisan olu yɛrɛ ma se ka accès sɔrɔ ka ba tigɛ ka taa o degun bɔ anw kan donc maintenant o degun bɛ présentement puisque vraiment yɔrɔ falen don fleuve falen min ni a débordelen don présentement complètement quoi donc o degun b'an kan ani inondation ni fɛn wɛrɛ quoi mais an bɛ ala fo une fois que ni situation ni a tɔgɔ n'a débloquera sisan an fɛnɛ peut-être i b'a ye don nataw la a bɛ kɛ sababu ye balokow bɛ nɔgɔya et puis en même temps an ka mɔgɔw banabagatɔ minnu bɛ na muso tintow ni fɛnw olu bɛɛ ka segin ni mobili au lieu de i ka mobili jɔ b'a kɔfɛ k'a tigɛ kulun na ka mobili wɛrɛ ɲini kɔfɛ ou bien mototigiw ni fɛnw donc fɛn a tɔgɔ ambulance ka mobili bɛ don mobili bɛ don directement fɛn bagi kɔnɔ ka tigɛ donc directement ka taa Keɲeba a tɛ temps ta yɛrɛ donc a bɛ kɛ sababu ye degun caman b'an kan présentement a bɛ kɛ sababu ye o degun caman bɛ wuli quoi. o ma Elhaji aw y'aw ka festival kɛ cogo di k'a sɔrɔ baki tɛ aw taara ni minɛn ninnu ye. an ye bon heureusement an ye festival kɛ waati min na o y'a sɔrɔ ji ma don ba la. parce que festival kɛra a daminɛna le 19 mai ka ban le 23 donc o y'a sɔrɔ mobiliw bɛ tɛmɛ duguma sira fɛ donc o y'a sɔrɔ ji ma don quoi donc maintenant c'est à partir de c'est-à-dire vers le 20 juin de ka taa donc fo ka taa bila février la non ni bagi tɛ solution t'a la ou bien kulun. ayiwa an b'a dɔn k'a fɔ aw cɛ sirilen don surtout les acteurs engagés i ka association mɔgɔw a bɛ wulikajɔ caman kɛ pour que Faliya ka se ka kɛ kɔsa in na aw ka denmisɛnninw nana kalan min na a ko bɛ cogo di. bon alhamdulillah an ka denmisɛnninw nana kalan min na tout récemment Sibi donc centre agroalimentaire de Sibi la auparavant ni association yɛrɛ wulikajɔ kɛ ka partenariat ɲini u fɛ u y'an ka muso jɛkuluw former dans un premier temps et dans un second temps u y'an ka zeni mɔgɔ 25 fana ta k'o former donc de leur retour à Faliya donc an ye formation ni kɔfɛ u taara ka taa an k'u ma ko ka taa jɛkuluw sigi walasa u kana se ka tunu ɲɔgɔn na dans un premier temps donc dans un second temps an yɛrɛ bɛ ka espace de aménager sisan d'abord an bɛ se ka yɔrɔ min kɛ bɛɛ ka mara yɔrɔ ye donc en même temps ka dépôt fɛnɛ dayɛlɛ puisque a Faliya manque de vétérinaire tɛ yen n'an ka bɛɛkanw banana ou bien ni bana dɔw kofɔra sisan k'a fɔ ko bɛɛkan bana bɛ ka na donc il va falloir que an ka ni vétérinaire ta de loin k'a sara ka na n'a ye à 84 km Faliya parce que Faliya ni Keɲeba ye 84 km de pour que i ka se ka vétérinaire ɲɛnama sɔrɔ il faut aller jusqu'à Keɲeba donc pour que o yɛrɛ bɛ ka se ka wuli an kan denmisɛnninw nana u ye formation kɛ élevage bobine kan ani vétérinaire kɛcogo bɛɛkanw bɛ se ka pikiri cogo di ani entretien ni fɛnw kɛcogo la donc les jeunes ont bien compris donc en même temps an ka laɲini ye min ye sisan ka yɔrɔ dɔ aménager k'a d'u ma an yɛrɛ b'o baaraw de kan présentement donc min bɛ ka bɛɛkanw ɲini k'a d'u ma u yɛrɛ b'a mara en même temps ka dépôt dayɛlɛ bɛɛkanw ka pikiri kɛ ani u ka dumuni feere yɔrɔ donc i b'a ye a bɛ kɛ sababu ye a bɛ caman bɔ chômage la i y'a ye muso ninnu don bon muso ninnu fɛnɛ alhamdulillah olu fana nana formation min kɛ n'o kun ye banankun ye donc banankun bayɛlɛma cogo ka kɛ tapioca cɛkɛ ani gari ni fɛnw ye donc musow yɛrɛ après u ka simansi dir'u ma a taara donc après donc an ye association an ye wulikajɔ kɛ ka se maire ma donc maire fɛnɛ ye 2 hectares ɲini k'a d'u ma donc o 2 hectares ɲinini k'a d'u ma donc an yɛrɛ association tilala k'a bolo don a kun na ka herbicide ni fɛnw ɲini ka taa bin bɛɛ faga donc u fana y'u ka banankun turu sisan donc maintenant matériel min fɛnɛ kan ka d'u ma pour la transformation matériel yɛrɛ l'autre semaine la semaine dernière le directeur coordinateur le coordinateur national plutôt le coordinateur national n'o ye Salaba bi ye a y'an wele k'a fɔ an ye ko bon maintenant ko musow fana u kan ka n'u ye banankun sɛnɛ a bɛ transformer ni matériel minnu fana ye donc comme an kun y'o fana laɲini kɛ ko o fana banna donc présentement an yɛrɛ bɛ ka moyen de ɲini ka se ka minɛn ninnu acheminer Faliya quoi voilà inchallah
an b'i fo i ka nali la an ka kɛnɛ kɔnɔ ka na min ye ɲɛfɔli kɛ mɔgɔw ye surtout association des acteurs engagés de Faleya o tɔgɔ la e yɛrɛ ye tɔn ɲɛmaa ye an b'i fo la ni kumakuncɛ kuma min b'i fɛ. Bon kumakuncɛ kuma min bɛ ne fɛ donc vraiment n b'aw fo dante foli min na puisque n'i y'a ye an ka fɛn caman degun caman bɛ ni aw ka kunnafoni senfɛ n'a sera a seyɔrɔ la i b'a ye an fana a bɛ kɛ sababu ye k'an ka degun wuli donc kumakuncɛ kuma min bɛ ne kɔni fɛ an kɔni ka laɲini ye min ye donc an bɛ bagiko situation na Faleya degun caman de b'a an kan et Faleya c'est une zone d'avenir le gouvernement est conscient de cela donc waati an bɛ waati min na bi an waati gɛlɛn don donc i tɛ n'a ye fo bon n bɛ ɲɛmɔgɔw soutenir n b'u soutenir on doit pas être des soutiens en carton mais an se ye min ye an b'o kɛ mais waati nataw la gouvernement fɛnɛ ka a lajɛ donc an fɛnɛ au-delà du bac c'est-à-dire ka se ka pont di fleuve Falema ni vers Faleya an ka se ka pont ɲɛnaman dɔ sɔrɔ n'an ye pont sɔrɔ sisan i b'a ye a bɛ an ka fɛn caman nɔgɔya i b'a ye don nataw la mini baden de bɛ exploration na Faleya i b'a ye mini diranɔmu or ni fɛnw donc i b'a ye ni pont sɔrɔ la sisan non seulement a bɛ degun de wuli population kan fɔlɔ avant que miniw ka nali bɛ se quoi donc a kɔni ka d'an ye ni gouvernement sera k'a lajɛ don nataw la k'an dɛmɛ sirako la surtout pont a bɛ diya n ye kosɛbɛ kosɛbɛ parce que a bɛ kɛ sababu ye ka degun caman de wuli Faleya kan n'Ala sɔnna. Ayiwa Keyita an b'i fo Elhaji i nana ka na an ka kɛnɛ ɲɛnamaya bi an b'a dɔn k'a fɔ i ka ciw ka ca kosɛbɛ n'an b'i fo i ka nali la kɛnɛ kan Falaye Keyita fana tun bɛ yan o fana ye balimakɛ ye fila dɔ fana b'an cɛla yan an b'a fana fo fana ka wulikajɔ la an bɛ bi ta in bila n'Ala sɔnna ma sini nɛgɛ kanɲɛ 18 an na ɲɔgɔn sɔrɔ kibaruya wɛrɛw kɛnɛ kan Ala ka tile hɛrɛ cɛ Ala ka sɔn ɲuman k'an ye Ala k'an ka jamana kisi Ala k'an ka jamana tanga a k'an bɛn. Dugutigi ni wari dafara e passe d'a kan ka sira di ne ma. Sunkalo e kunkolo a tɛ yen dugu wari ko o d'i ma fo dugu ani dugu dun wara t'a de. O kɔni kuma t'a la sa e ka sama mɔnɛ to yen i yɛrɛ ta.